N ye ɲininkali min kɛ ko balimamuso caman ka ɲininkali nana, an bɛ lahala min na, diɲɛ laban min na, an ka kafow tun bɛ cogo min ka kɔrɔ, dubaw sigili o, sisan diinɛ faamura, muso caman t'a fɛ a ka kɛ dubaw kɔnɔ ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan minnu t'a ka jumarami ye, a farikolo tɛ se ka sutura ka b'u ma. N'i y'a la muso y'a sarati a cɛ kan, n'i bɛ ne furu, n tɛ don duba kɔnɔ, a u bɛ ka ni sinamuso fara ɲɔgɔn kan salon kelen kɔnɔ, n t'a fɛ o ka kɛ, ko o dagara musow ye wa? O an b'a fɔ fɔlɔ, duba sigi a tun b'an ka laadaw la ka kɔrɔ, an wolola a kɔnɔ, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan du kelen kɔnɔ. Mɛ n balimaw, wagati faraku bɛ ani sisan, hari o wagati i ni muso ka kɛ ɲɔgɔn kan, i ka jumarami tɛ, n'i b'a ye i ka masiri la, silamɛya sariya y'a haramuya. Hari n'a tɛ kɛ, a tɛ kɛ n'a bɛ kɛ ɲɔgɔn kan, an y'a fɔ sura, an ko i farikolo bɛɛ de bɛ sutura, fo bulonsi minnu ko gɛlɛya kosɔn, pour gɛlɛya ka gɛlɛya dɔ bɔ musow kan ka nɔgɔya k'u ye, i tɛgɛ faraw, i sen faraw bɛ se ka ye kɛnɛ ma. Sinon i ɲɛda, farikolo tɔ bɛɛ ka sutura. Min t'i ka jumrami a kan'i ye, nɔgɔya bɛ se ka k'i ye, tɛgɛ faraw ni sen faraw de ka bɔ pour degun kosɔn, pour degun kosɔn. Mais anw bɛ ɲɛnamaya cogo min duba sigi la, hijabu bɛ yɛrɛ wa? Hijabu tɛ yen. N'u mɔgɔ mun ka lamɔna nin na, nin y'an ka laada ye, ahan, an ka laada de ka kɔrɔ. Mais a tun bɛ fɔlɔ, mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn kan cogo min, maloya min tun bɛ yen, saame min tun bɛ yen, yɛrɛminɛ min tun bɛ yen, sisan o fana tɛ yen. Fɔlɔmɔgɔw yɛrɛ tun tangalen don. N'u ye min minɛ musoko yɛrɛ la fɔlɔmɔgɔw la, e bɛ t'i kun fɛ dɛ, i bɛ sa ni diɲɛ de, e tɛ n'o dugu kɔnɔ tuguni. Fɔlɔmɔgɔw, saame min tun bɛ yen, maloya min tun bɛ yen, yɛrɛminɛ min tun bɛ yen, n'u ko karisa minɛna kɔrɔkɛ muso la ou bien musoko la, e bɛ dugu bila de. N'i yera sufɛla de, dugu tɛ diya i la. N'i yera tilefɛla de la, tile tɛ bi kɛ to dugu kɔnɔ, i bɛ dugu bila de. Ɛ, mais sisan ta, a yɛrɛ de b'a kɔnɔ don a la ko ne yɛrɛ de don, ko a kɛra hɔrɔn ye. Wagatiw ye kelen ye wa? Han, n'i ko an ka laadaw ka kɔrɔ, anw b'a fɔ an ka laadaw ka kɔrɔ. Mais an ka laadaw, mɔgɔ minnu tun bɛ yen, an ka mɔgɔ kɔrɔw ani mun bɛ sisan, kelen fana don wa? Kelenw tɛ. Wala ni kelenw tɛ, silamɛya sariya la, n'i ye muso furu, Ala ko Kuranna kɔnɔ: waskinuhunna min haisu sakantum min wujudikum. Cɛ kɔni n'a ye muso furu, Ala ko e wa, e cɛ, Ala ye yɔrɔ min nɔgɔya i ye, a ko i k'i ka muso bila o yɔrɔ de la, i seko hakɛ. Mais dɔnnikɛbagaw ko muso fana ka siyɔrɔ ni a ka ɛwa so sarati ye, i kana taa bila yɔrɔ fana la a bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ min, a bɛ degun yɔrɔ min, o fana muso ka hakɛ de. N'i ko muso ma ne seko ye nin so de, ani fana ka taa bila yɔrɔ la a bɛ degun yɔrɔ min a ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ n'a ka diinɛ kɔnɔ, o fana ye kelen ye wa? O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko choix bɛ muso bolo. N'i taara muso bila yɔrɔ la, n'a yɛrɛ y'a dɔn a ka duba ni donna, n ka diinɛ bɛ tiɲɛ de, n bɛ degun de n ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, n bɛ degun de n ka diinɛ kɔnɔ, ni nin kosɔn ni muso fana y'a ɲini cɛ fɛ, ayiwa, ni a se b'i ya, nɔgɔya b'i ye, n bi la n ka damana yɔrɔ la, n tɛ don duba kɔnɔ, ni muso y'o sarati, dɔɔnikɛbagaw ka kuma kɔnɔ, a dagara a ye, a dagara a ye a k'o sarati. Ah, u bɛ muso ka sarati, ne ka baasi t'a la dɛ, ni n ka sinamuso yɛrɛ bɛɛ ka kɛ du kelen kɔnɔ, mais an ka kɛ salon kelen, ka kɛ ɲɔgɔn kelen, n t'o fɛ. N ka kɛ yɔrɔ la, n damana salon bɛ n bolo, n damana ɲɛgɛn bɛ n bolo, o ordre b'a bolo. Ni sinamusow bɛnna, u yɛrɛ jɛnna n'a ye, an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ salon kelen na, an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛgɛn kelen na, dɔnnikɛbaaw ko n'u jɛnna n'a ye, u ka hakɛ don, baasi t'a la, a bɛ kɛ. Mais n'u musow ma jɛn n'a ye, a kelen kelen ko a ni sinamuso tɛ fara ɲɛgɛn kelen na, an tɛ fara salon kelen na, ni muso min fana y'a demande, a ka hakɛ dɔ de, parce que a fana ka tɔɔrɔ bɛ fɛn o fɛn na, silamɛya sariya ma sɔn o ma. I bɛ se k'u bila du kelen kɔnɔ, donc ni a damana chambre, a damana salon, a damana ɲɛgɛn. Ani nin tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la, parce que sinamusow filɛ, n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛgɛn kelen na, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ salon kelen na, degun bɛ. Kɛlɛ caman yɛrɛ bɛ duw kɔnɔ k'o de don. N'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na tobiliw la, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛgɛn kelen kɔnɔ, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ salon kelen kɔnɔ, ɲɛgɛn in koli, salon in jɔsɔli ni fɛnw, kɛlɛw bɛ o yɔrɔw de la. Wala min ɲininkara, duba min ni muso donna kɔnɔ, a diya ɲɛnamaya degun b'a la, a ka diinɛ degun b'a la, ni muso min y'a ɲini n bila n damana yɔrɔ, a ka hakɛ dɔn u bɛ ni n bi ani ni n ka sinamuso tɛ fara ɲɔgɔn kan ɲɛgɛn kelen na, u bɛ salon kelen na, hali n'an tɛ ɲɛ, n'an bɛ kɛ du kelen kɔnɔ, a k'a sɔrɔ bɛɛ b'i damana yɔrɔ la, a ka hakɛ dɔn. N'a jɛnna n'a ye fana, an bɛɛ ka kɛ salon kelen yɛrɛ kɔnɔ, an bɛɛ ka kɛ ɲɛgɛn kelen na, a ka hakɛ dɔn. Nin ka faamu.